Dembaba ye jagokɛla ye Grand Yoff suguba la ko kasaraw cayara kojugu wasaden kalata tile 21 ka ɲini in kɔnɔ ani kuma wasa sɔrɔ politiki kɛbagaw ka kumaw cogo la. Campagne ça se passe bien, mais violence le kacha. Beka donc au Sénégal, démocratie depuis plus de 100 ans. Depuis on vote ici depuis dans les années 1800. Mais présentement, le langage politique, on a besoin de se on a des problèmes présentement. Nin ka ɲini in kɔnɔ politiki kɛbagaw dɔ fana y'u ka politiki tɔn bila ka taa politiki tɔn wɛrɛ la. Wala a ko politiki mɔgɔw bɛ politiki kɛ bi Sénégal u yɛrɛ ka nafa dɔrɔn de kama. Maa dɔ a bɛ kɛ socialiste de bi sini i b'a ye a bɛ kɛ libéral et le plus engagé dans un parti libéral. Finalement, nous le peuple, le bas peuple, on ne sait plus où mettre le pied, franchement. Bɛɛ b'i ka intérêt personnel de défendre, o le problème au Sénégal sisan. Nga politiki kɛbagaw ka politiki tɔn faleli wasaden kalata ka ɲini in kɔnɔ Arafati kin kɔnɔ Lamini Sall k'ale tɛ se ka politiki mɔgɔ jalaki o kama. Il y a eu beaucoup de janfa caman kɛra lisiw labɛnni na dɔw y'a ye k'u lafilila o la a bɛ se ka kɛ o y'a to caman taara politiki tɔn wɛrɛ la. Tiɲɛ don an b'an ka danbew lafasa nga an bɛ politiki de la an sɔnnen don kɛlɛ suguya bɛɛ ma o la ne tɛ mɔgɔ lagosi k'a bɔra politiki tɔn na ka taa yɔrɔ wɛrɛ la. la transhumance. Dembaba ni Sayer Sarr y'a jira k'u jigi tɛ wasaden minnu bɛna taa Sénégal wasaden bolo la nin kalata in na nga o bɛna ta k'u bɛ wote kari nata la. Ne yɛrɛ ka miiriya personnel espoir man ca franchement chez moi m'a fɔ Sénégal tɔw la mais ne kɔni t'a la parce que il y a pas de position fixe, il y a pas de programme. Bon, la débat, ce sont des débats de sous-étage. Franchement, on n'a pas beaucoup de... K'a fɔ ka jɛya jigiya caman t'an bolo wasaden nataw kan bawo min tun bɛ ka kɛ wasaden bolo la o ye maloya ko ye jamanadenw bolo jigilatigɛ don tiɲɛ na ne tun t'a fɛ o ka kɛ mankanw kɛra fana ka ɲini in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Guédiawaye nga ne bɛna wote. Si, je vais voter. Sénégali jamana kɔnɔ ani ko kan mɔgɔ miliyɔn 7 bɛna kala ta kari nata la walasa ka wasaden 165 sugandi wasaden bolo kɔnɔ. An bɛ waati min a jirala ko kalataw labɛn sabatira ka ban. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.